Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, Rectorat UPAFA Sotuba ACI, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Alamisa utukalo tile 27, anw ka jɛmukan suinanama, an b'a fɔ sa, an bɛna na baabu kɛ fan filama ye. Kun fɔlɔ, an na kunnafoni misɛnmaninw di aw ma. Min ye baabu fan filanan ye, maa welelen b'an bolo, Mohamed Traoré, ni bɛɛ lajɛlen b'a wele Bill, ka bɔ sigida filanan kɔnɔna na. Ale nana, an n'ale na masala Mali ale ni Algérie, o ko ka hakilinaw la falen falenni kɛnɛ o hukumu kɔnɔna na. Ɲininkali minnu b'an bolo, an na olu sɛmɛ ale la. Fala ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ bɛ sen na. I n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na sɔgɔmada in na, wulikajɔ laban minnu kɛra u fɛ sa, o kɛra Abeibara, Kidali marabolo kɔnɔna na, kilomɛtiri 34 ka ɲɛsin Seware fana kɔnɔna ma. Fana wulikajɔ kɛra olu yɔrɔ fana na yaasa cogo min na banbaanciwale wale kɛbaaw ka se ka olu kɔni ka baara bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Sanko jɔrɔna a bɛ bi Fala ye. Min ye sanji kɔni, a mɛnna, yɔrɔ caman t'a sɔrɔ, sumanw kɔni dɔw bɛ degun kɔnɔna na. Nka météo y'a jira sa ko ni Ala sɔnna ma, ko a bɛ sɔn ka kɛ ko san a bɛ to sen na fo octobre kalo nata in na. O na fisaya kosɛbɛ sɛnɛkɛlaw ni an bɛɛ lajɛlen ma, sabula jiko dɛsɛ o caman o sigilen don yɔrɔ caman na. DGCC bolofara min bɛ Kulukorokaw fɛ yen, Sirakɔrɔ Megetana, u y'a jira sa k'a fɔ k'olu taar'u bolo da taji camanba kan, taji min ŋanamuŋanamunen don, n'o o minɛna k'a sɔrɔ a tigiw kɔni sɛbɛn t'u bolo. Fɛɛrɛ minnu sigira sen kan sa yaasa ka se ka tajiko sigi sen kan, o baaraw bɛ to sen na. Wolomasiri tabaw ko ka olu fo k'u waleɲuman dɔn cɛsiri ni timinandiya la, yaasa nin waleya n'a ɲɔgɔnnaw bɛ se ka kunbɛn cogo min na, dugudenw olu ka taji sɔrɔ lafiya ale kɔnɔna na. Faleyakaw fɛ yen, maa fila olu kɔni bɔnɛna u ni na fɔnkɔɲɔgɔnkɔ dɔ senfɛ, fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min n'o kɛra sanubɔyɔrɔ la, sanubɔyɔrɔ min bi ni a kɛlen don kasaraba ye Faleya yɛrɛ n'a marabolo kɔnɔna na. Degun o kɔni sɔrɔla, sabula Faleyakaw kɔni bɛ sanga kɛnɛ kan bi. Maa fila minnu fatura, olu ka janaja bɛɛ lajɛlen kɛra Ansongokaw fɛ yen, Ansongo dugu sira ka bɔ Gawo ka na Kobekaw fɛ yen. Bin kɛra dugutaa mɔbili fila kan k'olu mɔgɔw da u disi kan, k'u ka musakaw b'u kun. Sogo sɔngɔ k'a bɛ ka yɛlɛ kosɛbɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Min ye misisogo ye, k'a sɔngɔ yɛlɛlen don bi kosɛbɛ. Banambakaw fɛ yen, musaka min dira sa k'u k'o kɛ ka min ye u yɛrɛ boloma dɛmɛ sanu tɔnɔkan tɔnɔ kɔnɔna na sa, olu ye jɛrɛ kɛ o suguya o hukumu kɔnɔna na. Baara min bɛ se ka boloda, o kɛra Banambakaw fɛ yen. Banamba, an tɛ se k'ale tɔgɔ fɔ fiyewu Fala, n'an m'an ka cɛkɔrɔba fo, Melenge Sɛnpara, ale de ye dugutigi ye, a n'a ka kankɔrɔsigiw, k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Banamba Tɛnkudugu n'a bolomada dugu, Madina Sakɔ, Bɔrɔn, ka taa se dugu wolonwula ma, an b'u bɛɛ lajɛlen fo Ala ni Melenge Sɛnpara ale sababu, an ka dugutigi ɲuman n'an ka cɛkɔrɔba. Min ye Segu gouverneur ye, ale ni mara tɛ taa maa minnu kɔ, n'o ye mara bɛ sinsin maa minnu ka Fala ye, duguden tɔnw, a y'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yaasa n'u bɛ se ka kuma cogo min na. Fɛɛrɛ ni dabali minnu b'a bolo a n'a hakilinabaw ye min ye min ye Saka Sama Magasa ye ani Segukaw ye o masala kɛ bi yaasa ka se ka maaw bali ka taa tunga la. Maa minnu taara tunga la Falayi, olu dɔw seginna ka na Bafulabɛ mara la, wa min ye ko bɛ ka ɲɛ u bolo kosɛbɛ. Aki ale ko k'a bɛna taa Chinois ka école la han Falayi. Ɔ ko sabula min ye Aki ye, ale y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na Chinois minɛn minnu b'u bolo, u kɔni nanen don bi Aki kɔnɔna na. N'Ala sɔnna a ma, sini an n'a jaw jira ɲɔgɔn na ka se ka maaw lafaamuya dɔnkiliko ta nasira fɛ. An ka sorofe kɔnɔ, n'o ye Salifu Keyita ye Falayi, ko ka kɛ ni fusamanciya baara minnu bɛ ka kɛ Afrique du Sud bi, farafinna ka den cɛman n'a musoman bɛ ka teguni min kɛ Afrique du Sud kaw fɛ yen, ale Salifu Keyita tun kan ka taa taama n'a ye, n'o ye fɔliko ta nasira, k'a y'a bɛɛ bɔ a ma han, k'a kɔlɔlɔ maa kɛ fɛn o fɛn ye, ale bɛ jɔ o kɔrɔ, sabula Afrique du Sud man ka kɛ jamana ye, jamana min kan ka fusamanciya o sigi sen kan. Baara in, a y'a fɔ a ka bɔlɔlɔ sira fɛ, n'o y'a ka page Facebook ye, a tun kan ka baara in yɛrɛ daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Afrique du Sud kaw fɛ yen. Min ye concert 17 de tun b'a bolo, a tun kan ka t'o daminɛ sa septembre kalo nata in kɔnɔna na Bloemfontein kaw olu fɛ yen, ale n'u ka festival ba minnu sigilen don sen kan sa. A ko k'a jɛra a bɛɛ kɔ Falayi. I b'a dɔn ko ni artiste bɛ taa, ni n'a bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ contrat de signer. Nin bɛ kɛ, nin kɛra, ni nin kɛra, n'a ma sɔn nin bɛ kɛ. A ko a jɛra a bɛɛ kɔ. Salifu yɛrɛ, kununko o tun ye a ka san 76 sɔrɔli ye nin waati in na. Min ye manden sorofe kɔnɔ ye, an bɛ dugawu kɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya kalifa la hali bi, nisɔndiya a ka o sigi an bɛɛ lajɛlen dusukun kɔnɔna na. Fala, hali ni Salifu ma gitari fɔ, hali ni Salifu ma fɔli kɛ, n'a y'i sigi ka dɔnkili da ten, a ka di. Donc maa min don, ale kɔni tɛ ko fɔ maa ye tuguni. Sɔɔni sisan, an ka maa welelen, an b'o ladon hakililaw falen falenni kɛnɛ kɔnɔna na. Mali denmisɛnninw, kalandenw, siniɲɛsigi ɲɛsigibaw, sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi. San 20 ko ɲɛdɔli kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ Segukaw fɛ yen, bi bi in na, min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada, n'o ye Agrisup ye, ale nana n'o ka na i coko Bamakɔkaw fɛ yen Sotiba ACI la, université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen don jamana fɛ bi. A fɔ ko min ye Agrisup ye, Agrisup ale fɛ yen, kalan ale bɛ kɛ licence la, master ale ni doctorat, aw b'a fɔ min ma ko LMD. Min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ ani sɛnɛ dɔ b'an kɔnɔ, sini sɛnɛ ɲɛsigibaaw, olu bɛɛ lajɛlen b'u bolo. Kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen, o ye agronomie ye, zootechnie, médecine vétérinaire, ka taa se agrobusiness ma. Min ye DUT, o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen, licence ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen. Agrisup ale ko ko kalanninjɛ o tɛ foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn. O la sa, u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa mafalenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka na Agrisup k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta nasira fɛ. Mali jamana ale kɛlen don ka kɛnyɛrɛye sannayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ, a fɔ ko Agrisup. O hukumu kɔnɔna na sa, kalanso belebeleba min bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani Mali kɔnɔna na, n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ, Katibugukaw fɛ IPR IFRA, a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo. U kalikan de sa sɛnɛ, n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye, o kalanbaaw, o dɔnbaaw, o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaaw ɲuman, k'olu sigi sen kan. A ye boli joona, a ka taa Sotibakaw fɛ yen Agrisup ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni maa min ma se ka yen sɔrɔ, u ka WhatsApp sira o ye 74 98 74 47 ye. Téléphone sira o fana ye o kelen ye, min ye 74 98 74 47. A ye boli, a ka nkalon bɔ an da. Bolimafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma, ni o bɛ tali kɛ motow ani katakataninw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la, olu bolili k'a sɔrɔ bugunnatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la, ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation, kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan. O de la, minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka seginkow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna, madame Danbele Madina Sisɔkɔ, a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw, sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma, aw minnu bɛ yen n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunnatigɛ, ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation, o ma sigi a kan, aw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen kan joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunnatigɛ kɛ. O baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026. Yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ, minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma, ni a bɛ wele ko direction générale des transports, ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, u kɛn bɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na, sabula Bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataninw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunnatigɛ fiyewu, olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan, wa maa tɛna bɔ maa la. Maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ, ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la, min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ. O fɛnɛ kɔfɛ, jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la, o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka nin maaw makɔnɔ, ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na. Ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ, i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na, a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la. Minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin kow olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna. Aw ni an lamɛnbaaw, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi su in na, an ka maa welelen, o ye Mohamed Traoré. Nka n'i m'a fɔ Bil sigida filanan kɔnɔna na, n'o ye commune deux bi na, k'an k'a fɔ ko arrondissement filanan, n'i m'o fɔ i t'a ye. O la sa, sifinw ka jɛkulu minnu sigilen don commune filanan kɔnɔna na, a ka dɔgɔ jɛkulu bɛ bi minnu na ale tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɛɲɛ n'a yɛrɛ jɔyɔrɔ ye. Baara minnu kalifara la fana waati laban in na fana, o y'a to a sera ka garisɛgɛ kun sɔrɔ ka don min ye mairie olu nɔrɔbila jɛkulu min kun sigira, n'an b'a fɔ ma ko délégation spéciale. Olu kɔni ye kalo 18 kɛ k'o ban pewu. Nin waati in na, olu y'u jɔyɔrɔ fana bila maa wɛrɛw bolo. Jamana baara bɛ kɛ ten cogo la. Bi sa, an n'a bɛna masala min kan, premier ministre ka tagali Alizerikaw fɛ yen, fɛn caman bɛ ka fɔ taama in kɔfɛ. Bɛɛ lajɛlen n'i ka ko faamuya cogo n'i ka ko jateminɛ cogo don, nka olu bɛ dɔ mɛn, anw t'o mɛn. Yaasa ka se ka aw la faamuya su in na sa, ani a bɛna baara baabu. Mohamed Traoré, i ni su. Kasim, an b'i fo, an bɛ Jani baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo, fɛn fɛn sɔgɔlen don an na i ka plateau sanima in kan, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, ka foli belebele ka taga lase bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa, o diyara ye. Bil, a bɛ kalo damadɔ bɔ, Mali ni Alizeri kun fɔra ɲɔgɔn kɔ. Waati dɔ la, an kun y'i wele, a fana nana baro kɛ. A bɛ n'a fɔ i fana bɛ kolonin fili, i ko a tigɛra cogo cogo k'an na segin ka segin ɲɔgɔn ma, k'an tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to, ko sigiɲɔgɔn b'an ni ɲɔgɔn cɛ, a ko ka bon. A bɛ n'a fɔ i ye kolonin fili sa dɛ. A ye kolonin fili tɛ Kasim, jateminɛw de don. N'i ye diɲɛ yɛrɛ taabolo ta ka jateminɛ, n'i y'a fɔ i ka plateau kan, c'est vrai, n ko nul ne peut se sauver seul. Jamana foyi tɛ yen nɔ k'a fɔ k'i bɛ se k'i tigɛ ka bɔ jamana tɔw la k'i bɛ se ka développer. Ya n k'a kɛra cogo o cogo, faamuyaliw bɛ kɛ bolodi ɲɔgɔnmaw, o ye wajibi ye an ni ɲɔgɔn cɛla la. N ko nka a bɛ kɛ gun mun kan, a ka sɔrɔ an ye ɲɔgɔn sɛbɛ dɔn. N'o tɛ, ne b'a bisigi k'a fɔ an bɛ bolodi ɲɔgɔnma kɛ, an tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to. Mais bi, e yɛrɛ bolo, seginko in nana cogo di Mali ni Alizeri, hali n'o y'a sɔrɔ waati la kumaw nana gɛlɛya, hali n'aw yɛrɛ b'a fɔ nansarakan na ko o ye diplomatie kɔnɔna ye, a ka kɛ diɲɛ sariyaw kɔnɔna na, o bɛ bɛn, munna sɔnnɔgɔya nana ko in na nin waati laban in na? Bon, sɔnnɔgɔya bɛ na nin ko la nin wagati kɔnɔna la, o wajibi ye Kasim, ka d'a kan k'a fɔ ko an bɛ wagati min na bi Kasim, kɛlɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi bi in na, o ye souveraineté ko kɛlɛ de ye. Jamana bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ k'i ka yɛrɛtigiya kɛlɛ, o de bɛ diɲɛ kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na. Donc o yɛrɛtigiya kɛlɛ, o tɛ taa ni m'i jɔ i jɔyɔrɔ de la Kasim, parce que diɲɛ kɛlen de b'a fɔ ko jungle de, fɛn belebeleba minnu bɛ se fitinin na, olu b'o kunu. Donc ni e tɛ sɔn i ka kɛ jugu sago, i ka jamana kana kɛ fila fila mana ye, i b'i jɔ i jɔyɔrɔ la. A gɛlɛyaw fanga ka bon kosɛbɛ, nka a ka ca ala fɛ, n'e sɔnna k'i jɔ, jamana kɔnɔdenw ka jɔ, a bɛ to i ta la quoi. Donc an b'o kɛlɛw de kɔnɔla la, souveraineté ko kɛlɛ. Tubabu yɛrɛ ɲuman la, capacité militaire d'une nation à défendre ses frontières, an b'o kɛlɛ de la bi bi in na. Et au-delà de ça, diplomatie ko kɛlɛ de fana bɛ o kɔkɔrɔma don. C'est-à-dire a bɛ n'a fɔ ko premier ministre général de division docteur Abdoulaye Maïga, ale ye kuma mun fɔ ko demo fɛngɛ diplomate, à un moment donné i bɛ jɔ k'i ka jamana défendre quoi, i ka jamana ka intérêt, o de bɛ défend quoi. O bɛ kɛ ka sɔrɔ mɔgɔ si den kelen ɲɛda de ma lajɛ quoi, o ye e ka jɔyɔrɔ de ye. Nka o défendre, o t'i n'a fɔ ko aw yɛrɛ damaw bɛ kɛlɛ de la quoi, parce que ne m'o kɛ o wagati la Kasim, i bɛ i ka jamana minɛ k'a di a jugu ma. Ni sɛbɛ dɔnna ka dɔn k'a fɔ aw décidelen de don, bolodi ɲɔgɔnma, o ye diyagoya ye, sabula an ka jamana in tun lakodɔnnen don wagati tɛmɛnen na i komi ba tɛmɛ sira de. Anw de tun bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa wali jamanaw la. An ka bɛnkan sɛbɛn k'o tɔgɔ da fo jamanaw la, ɔ ko ɲɛmɔgɔ ta ka di a dɔ la, o jamana yɛrɛ tigilamɔgɔ, o kɔfɛ jamanaw yɛrɛ ma fɛnɛ. Donc bɛn ni kelenya tɛ se ka sabati cogo si la. Ayiwa, yalama premier ministre ka tagali, e yɛrɛ bolo, a bɛna na gɛlɛyabaw bɔ an ni Algérie cɛ wa, walima e yɛrɛ bolo, a ye gɛlɛyabaw bɔ yen ka ban wa? Déjà, an bɛ se k'a fɔ a bɛ na gɛlɛyaba caman bɔ yen. An bɛ yɔrɔ min na bi, gɛlɛya caman bɔra yen nɔ. Le fait même que premier ministre, sous le leadership du président de la transition, le général d'armée Assimi Goïta, ka ci kɔnɔla la, a taara Algérie. Donc a bɛ caman bɔ ko funteni na kosɛbɛ. Déjà, mɔgɔw bɛ k'a ye k'a fɔ bɛn ni kelenya bɛ ka na an ni Algérie ɲɔgɔn cɛla la. Gɛlɛyaba caman bɛ na bɔ ko in kɔnɔla la, ka sababu kɛ an bɛ terrorisme ko kɛlɛ mun na bi. Jamana kelen si tɛ se ka terrorisme ko kɛlɛ kɛ ka se a dan na, parce que n'an ko k'an bɛ terrorisme ko kɛlɛ kɛ ka se a dan na, au même moment que ni Algérie ka frontière dayɛlɛnnen don terroriste ye ka na anw kɛlɛ ka boli ka don Algérie. 1400, o de b'an ni Algérie. O de b'an ni Algérie cɛ. I bɛ diɲɛ jamanaw bɛɛ ta ka jateminɛ, frontière mun bɛ anw ni Algérie cɛ, kilomètre 1400, a ka dɔgɔn dɛ. A frontière ka bon kojugu quoi. Bon, frontière mun de don, pratiquement a désert de fɛnɛ. Cɛncɛn ka ca. Cɛncɛn de ka bon kojugu, donc parce que olu ka worodugu de bɛ bɛn anw ka kɔrɔn ma, kɔrɔn fan ma. Donc n'i ye an ni olu ka frontière ta ka jateminɛ, bon, histoire mun bɛ anw ni olu ni fɛnɛ ɲɔgɔn cɛla la, anw de fɔlɔla k'olu dɛmɛ terrorisme ko kɛlɛ la depuis FIS bɛ yen nɔ wagati mun na Algérie, ka se kɛ sababu ye ka Algérie masakɛ dɔ yɛrɛ loger an fɛ yan nɔ pour que hali u ka indépendance bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na. Histoire ba bɛ an n'u cɛ. Donc an y'an ka terrorisme ko kɛlɛ kɛ cogo o cogo, avec cette grande frontière avec l'Algérie, ni Algérie ma sɔn an n'u ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ, a bɛ kɛ i b'a fɔ komi tɔw ka jɛ don. U bɛ boli ka don ale fɛ. U bɛ boli ka don ale fɛ yen wa. Ale fana bɛ siran, a bɛ frontière dayɛlɛ u ye, u bɛ na pour que u kana ale attaquer. Donc n'olu sɔnna an ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ, an ka jɛ ka terrorisme ko kɛlɛ kɛ, parce que Algérie masakɛ yɛrɛ y'a fɔ a ka laseli la ko golo finman, anw tun tɛ terrorisme ko ninnu dɔn quoi, ko à la base terrorisme ko ninnu bɔra Libye Kadhafi fagali kɔfɛ en 2011. Donc n'u ka kɛlɛkɛminɛnw nana don, ko c'est un instrument qui a été organisé, financé et, comment dirais-je, a kɔkɔrɔma donna. A kɔkɔrɔma donnen don puissance nocturne ninnu fɛ. Diɲɛ jamanaba dɔw bɛ yen, olu de kɛlen don k'u kɔkɔrɔma don wa, olu ka fɛn dilannenw de don pour que ka se ka taa wali jamanaw ci. Bon, ale ka fɔta in, n'o y'a sɔrɔ a b'a dusukun na ko k'o waleya yɛrɛ yɛrɛ, n'an n'a ye bolo di ɲɔgɔn ma kɛ, a bɛ kɛ sababu ye. E m'a ye nin wagati laban in yɛrɛ la, n'i ye FLA ninnu ka déclaration ta ka jateminɛ, a man di olu caman ye. Olu yɛrɛ bɛ ka Algérie nɛni sisan. Olu bɛ ka Algérie nɛni sisan nɔ, parce que kɛlɛ mun de don, tant que n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka kɛlɛ in kɛ ka se a dan na, Algérie fɛnɛ maaw bɛ wuli olu fɛnɛ fɛ yen nɔ pour que k'u fɛnɛ kɛlɛ yen nɔ. Mais Bill, kuma caman bɛ yen, an bɛ se k'a fɔ a fɔli bɛ sɔrɔ duguduguma na, mais a bɛna na da dankɛnɛ ma don nataw la. O bɛ tali kɛ tajiko, Algérie ka taji yɔrɔ min kun maminɛnen don an fɛ yan ni Sonatrach tun bɛ k'o baara kɛ, min ye an ka jamana fana dugu jukɔrɔ nafa minnu bɛ yen, olu bɔli ko ta nasira fɛ. Yalama bi maa bɛ se k'i jigi sigi k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la, Algérie bɛna kɔnɔnajɛlenya kɛ ka nin baara ninnu kɛ i n'a fɔ u bɛ sɛbɛnw ta cogo min na an fɛ yen wa? L'Algérie n'a pas de choix, parce que i kɛlen ka ne wele ko n ka n'i ka plateau kan, n ye recherche dɔw kɛ. I b'a ye k'a fɔ du côté de l'Algérie, olu bɛ exploitation fɛngɛ pétrolière mun kɛ, estimation bɛnnen don 2035 de ma. Olu ta bɛ ban o la. Olu ta bɛ ban 2035 de, sinon à 90 %, o bɛ ban 2035, alors que an ni Algérie cɛ, il y a un bassin qu'on appelle le bassin de Taoudénit. Bassin de Taoudénit, ale réserve ye 2 milliards 400 millions de barils de pétrole la. Donc anw ni Algérie ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ, anw fana ka intérêt b'a la. Mun kama a ka fisa an fana ka taa an bolo di maa wɛrɛ ma, o kana k'a fɔ ko an bɛ na exploitation ni installation ni fɛn caman kɛ, alors que a minɛn b'olu bolo déjà. Olu b'a baara kɛ. Olu b'a baara la, olu b'a baara kɛ wa, an ni olu ka surun. Donc cela veut dire que en matière même de coût ou bien en matière même ka se k'a bɔ k'a k'an sago ye, n'an ni Algérie sera ka bɛn a la, bassin de Taoudénit mun bɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛla la, minɛn b'olu bolo, a installé don ka ban, mais an n'olu bɛ se ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ pour que bɛɛ bɛ se k'i ta sɔrɔ. O ka fisa k'a fɔ k'an ka maaw tubabu wɛrɛ wele ka bɔ kɔfɛ, olu kana k'an bɛ san 5 kɛ sisan nɔ, an bɛ analyse kɛ a la, ɲinini kura kɛ, an bɛ ɲinini kuraw kɛ a la. K'a sɔrɔ a dan tigɛlen don, a dɔnnen don k'a sɔrɔ Algérie b'a dɔn yɔrɔ min don fana, a Mali yɛrɛ b'a banna dɔn yɔrɔ min don. A banna, ka sɔrɔ hali olu yɛrɛ a dɔ la. Mais maaw bɛ ka siran o yɔrɔ ninnu de la. O yalama ni olu ko nana ban, u tɛna segin u sɔnkɔrɔ ma wa, walima u bɛ k'o kɛ pour que ka se ka u sago sɔrɔ de? Bon, tu sais que o ye ne ka jateminɛ ye. An ni arabu ninnu cɛla la kosɛbɛ, hali n'an bɛ partenariat kɛ, an b'a kɛ avec un peu de réserve quoi. An t'an bɛɛ di. An t'an bɛɛ di quoi. N b'a dɔn n bɛ ka mun fɔ, a bɛ faamu dɔɔnin quoi. An ka jamana marabagaw yɛrɛ b'a dɔn an t'an bɛɛ di. Donc n'an y'a dɔn k'a fɔ o baara ɲɔgɔnya la, a ɲɛna, a tiɲɛna o, parce que an n'olu bɛ baara kɛ, an fana bɛ labɛn kɛ quoi, parce que faut pas qu'on soit totalement dépendant d'eux quoi. Sɛkili bɛɛ kana bila Ayi. fɛn kelen kɔnɔ. Fɛn kelen kɔnɔ, n'o tɛ o ye tiɲɛni dan ye. Ayiwa, mais an y'a ye k'a fɔ premier ministre ka taama senfɛ, kumaba dɔ fɔra, o ye ko président bɛna taa ye, ko labɛnw bɛna kɛ jamanaw cɛ sira ɲinɛ to an na, n'o ye diplomatie ye. O kuma min fɔra, Bamakɔka ani maliyɛn caman, olu fɛla tɛ o ye bi. N'i y'a jateminɛ bɔlɔlɔ sanfɛ, hali n'i y'a jateminɛ baro la, hali n'i ye an ka kunnafonidi gafew ni fɛnw kɔnɔna la, i b'a ye k'a fɔ ko maliden caman bɛ yen bi, olu fɛla t'o ye. E yɛrɛ hakilina ye mun ye président ka tagali la Algérie nin wagati in na? Bon, i b'a ye k'a fɔ président ka tagali Algérie, ne bolo, an bɛ dynamique mun kɔnɔna la, an ka continuer ten fɔlɔ quoi. Coopération bilatérale mun bɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛla la, coopération bilatérale ni kuma kɛlen don, hali n'o y'a sɔrɔ o ma da kɛnɛ kan, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn, dans les coopérations bilatérales, il y a des sujets phares minnu bɛ discuter, surtout jamana minnu gunnen don ɲɔgɔn na. Sécurité ko bɛ o la, commerce ko bɛ o la, agriculture ko bɛ o la, culture ko bɛ o la, donc ani infrastructure bɛ o la. An k'a dɔn k'a fɔ ko o baara minnu ni olu kan ka kɛ an ni u ni ɲɔgɔn cɛ, o kolomakariliw ka kɛ quoi. Baaraw kun fɔlɔ Olu ka kun fɔlɔ ka ye fɔlɔ. Olu kun fɔlɔ ka ye fɔlɔ quoi. Danaya kana ka sinsin dɔɔni dɔɔni. Ni danaya nana sinsin dɔɔni dɔɔni, en ce moment, pourquoi pas Algérie masakɛ yɛrɛ fɛnɛ tɛ se ka na Mali la? Walima premier ministre fana ka na Ɔ fɔlɔ. Anw dun ka premier ministre taara, n'an ka premier ministre taara, olu ka président ka na anw fɛ yan nɔ. Ne fɛnɛ kɔni bolo, n'a kɛra ten cogo ninnu na, sen kelen tɛ sira labɔ. O ye tiɲɛ ye. I y'a ye, donc n'a kɛra ten cogo ninnu na, o ka ɲi, surtout an bɛ dynamique mun kɔnɔ, a ma nɔgɔn dɔɔni. Ayiwa, an dun b'a dɔn k'a fɔ min ye dancɛko kuma ye, i y'o fɔ, jamanaw taa ni ka seginw ni ɲɔgɔn cɛ. Nka maaw bɛ ka mun fana fɔ, ko yalama nin tɛna kɛ sababu ye tuguni Algérie ka na ni bɛn ko kuma ye wa, n'o y'a sɔrɔ an ka ɲɛmɔgɔ y'a fɔ ko a fɔra Algérie a ka nin da don an ka sokɔnɔ kumaw la, yalama n'an bolo dira ɲɔgɔn ma, o tɛna ka na fɔ ko an ni jɛkulu dɔ ka sigi ka kuma, an ni dɔ ka kɛ tan, an k'a kɛ tan wa? Non, ne bolo, o an tɛmɛn'o kan ka ban. Mun kama? Parce que n'o kɔni kɛra, o y'an ka jamana marabagaw de nɔ ye. Principe saba mun fɔra an ka jamana marabagaw fɛ, ni n'an bɛ bolo di ɲɔgɔn ma kɛ, o principe saba, o de ka respecter: la défense de la souveraineté, le respect du choix stratégique élaboré par les autorités et le respect des intérêts vitaux du peuple malien. Jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ bɛ mun na, o baara. Ani ni jamana ko k'a b'a bolo di jamana mun ma, e kana banamini kɛ ko ayi, i bolo kana di nin ma, i bolo bɛ di nin ma. Ani an ka yɛrɛtigiya, e kana n'a fɔ k'i b'i sen don o la. K'i b'i sen don o la. Il faut que aw ni nin groupe de ka kuma, aw ni nin groupe de ka kuma. O saba, n bɛ mun f'i ɲɛna, Kasim, ni principe saba nin de bɛ Faransi. Sabula i t'a fɔ k'i ni Faransi ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ, k'i b'a fɔ Faransi ɲɛna ko ka Corse ka indépendance d'u ma. O t'i ka sira ye o. O t'i ɲɛ sira la o. Donc o bɛ, a bɛ États-Unis. Sabula i tɛna fɔ ko i ni États-Unis ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ɲɔgɔn ma, ko nka ko les premiers habitants des États-Unis qu'on appelle les Amérindiens, n'olu sigilen don Texas, ko États-Unis ka olu ka indépendance di u ma. Wa i tɛna fɔ États-Unis fana ɲɛna k'i n'olu ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ, ko nka ko États-Unis kana sɔn a ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ni jamana wɛrɛ, ou bien Faransi kana sɔn ma. Jamana si tɛ sɔn o ma, hali ale Algérie tɛ sɔn ma. Jamana fɛn fɛn n'i b'i yɛrɛ bonya, i tɛ sɔn o ma. O principe saba bɛ Russie la, a bɛ diɲɛ jamanaba bɛɛ kan. Donc n'i sɔnna o ma, i n'u bɛ bolo di ɲɔgɔn ma kɛ. Wa hali ni i n'u ye bolo di ɲɔgɔn ma kɛ, n'i nana n'o sira ye, bolo di ɲɔgɔn ma bɛ jɔ. Kasim, ça dépend vraiment de la légitimité et de la souveraineté de l'État. Olu kɔni, ces aspects-là font partie de la légitimité de l'État. Ayiwa, e yɛrɛ ye sifin ɲɛmaa ye. An b'a dɔn k'a fɔ n aw jɔyɔrɔ ka bon nin ko ninnu na et puis bon bi bi in na i yɛrɛ ye min fɔ diɲɛ bɛ ka sigi cogo min na bɛɛ bɛ k'i ka nafa de ɲini nka bɛɛ bɛ fɛ i ka bonya bɛɛ bɛ fɛ i ka karama e yɛrɛ bolo bi sifinw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye nin waati in na jamana kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni nin Algérie ko in ye? Sifinw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye, o de ye ka kunnafoni saniman ɲini k'a yɛrɛkɛ, o ye fɔlɔ ye. Filanan ye mun ye, ne bɛ fɛ ka mun fɔ sifinw ɲɛna, u k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ kɛlɛ mun na bi, génération ko kɛlɛ de don, parce que an bɛ kɛlɛ kɛ bi, an tɛ se k'a nafa bɛɛ sɔrɔ bi. Génération min bɛna bɔ an na, maa minnu bɛna bɔ an na sini ma sinikɛnɛ ma, olu kana sɔrɔ k'olu faw n'u bɛnbakɛw sɔnna k'u sacrifier pour que olu ka se ka lafiya. Il faut que an k'a dɔn an bɛ ka kɛlɛ fɛn fɛn kɛ bi, k'an tɛ se k'a tɔnɔ bɛɛ sɔrɔ bi, o ye dɔ wɛrɛ ye. Wa sifinw, ne bɛ mun fɔ sifinw ɲɛna fɛnɛ, jamana marabaga minnu bɛ an kunna, u bɛ kɛlɛ mun na, an k'a ɲini ka kɛlɛ dɔn fɛnɛ, parce que kɛlɛ in ka dɔn jumɛn de don. Kasim, tubabu ko ko auparavant on faisait la guerre, c'était pour tuer les ennemis, ko fɔlɔ ko kɛlɛ tun bɛ kɛ ka jugu faga de, ko mais ko aujourd'hui on fait la guerre, c'est parce que c'est économique, c'est parce que c'est rentable. Ko nka ko bi kɛlɛ k'o ye sɔrɔko kɛlɛ de ye. O sɔrɔko kɛlɛ, o de bɛ ka États-Unis ni Rusiw bila ɲɔgɔn na, o de bɛ ka Faransi ni Rusiw bila. Diɲɛ bɛ o bisi basa de la fo ka na diɲɛ kɛ bloc fila ye. Bloc kelen bɛ yen nɔ, o bɛ wele ko l'Europe continentale, n'an b'o wele ko le monde unipolaire, ni o ye États-Unis ni tubabu Faransi n'a tɔw ye. Ani bloc filanan, o de bɛ wele ko le sud global. Le sud global, o ye Russie ni Chine ni Inde n'a tɔw ye. Donc o bɛ wele ko le monde multipolaire. Jɔyɔrɔko kɛlɛ, fɛn ɲini ko kɛlɛ, diɲɛ b'o de bolo bi. Bon, pour que i k'a bonya, f'i k'i ka armée kɔkɔrɔma don, sabula e tɛ to yen k'e ye jamana ye k'i ta tɛ se mɔgɔ ma. E tɛ to yen ko e ye silamɛ jamana ou bien chrétien jamana ou bien diinɛ wɛrɛ jamana ye. Wa e tɛ to yen k'i cɛ ka ɲi, i bɛ to yen fɛn kelen de kama, la puissance de feu de ton armée. O de kama an ye san 50, san 60 kɛ, n'an ko k'an mago bɛ kɛlɛkɛminɛnw na, dɔw tun b'u banamini ko non, nin ni aw ma kan. Y'a ye, diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kun cɛ puissance militaire de la. O de kama Corée du Nord, a bɛ kuma bɛɛ, a bɛ kɛlɛtigɛ la. A bɛ mɔgɔw kɔnɔna bɔ parce que u siran yɛrɛ, u bɛ siran ɲɛ, u tɛ fɛ a da ka don kuma u tɛ fɛ a da ka dɔ wɛrɛ tɛ o, sabula puissance de feu mun b'a la, o dɔrɔn de don. N'i y'a ye bi dɛsɛ kɛlen don Iran na, puissance de feu mun b'a la, o de don. Donc an fana k'an kɔkɔrɔma don, kɔkɔrɔma donni tɛ se ka kɛ san kelen. Mais est ce que o bɛ se ka taa k'a sɔrɔ denmisɛnninw yɛrɛ m'a dɔn k'a fɔ ko kuntilenna ye min ye? Ne sifinw yɛrɛ tora sogobosoyɔrɔ la nata la, ale ni fɛnw na, est ce que u bɛna se ka kunun ka bɛn? Kalan jumɛn ni taabolo jumɛn kan ka d'u ma yaasa u k'a dɔn k'a fɔ ko bi ale bɛ kɛ ka sini de ɲɛ sigi, wa sini ɲuman fana bɛ labɛn bi de? O tiɲɛ, o de kama sifinw ni kan ka former de, formation ne se kɛ ne yɛrɛ bi bi na, maa fɛn fɛn ye san 18 dépassé, bɛɛ ka bila ka taa formation militaire kɛ. A kana dan k'a fɔ ko minnu bɛ yen nɔ ko ka taa fɛnkɛ de pionnier la, palais de pionnier la, ko ka fɔ non non non, sifin fɛn fɛn tɛmɛna san 18 kan, a sifin bɛɛ lajɛlen ka recenser catégorie par catégorie, bɛɛ lajɛlen ka taa formation kɛ, parce que an y'a dɔn, hali an y'a kalanw kɛ, maa si tɛ se ka kɛ jamana fɛ ka tɛmɛ maa min ko k'ale b'a nin di ka jamana kunmabɔ kan quoi. An b'olu dɔ la, an b'olu wele ko golomasiri tabaw kan. Donc an ka taa ka jamana kanu k'a kalan quoi, a kana dan carré kɔnɔlaw ma. N'o tɛ, anw bɛ mun na carré kɔnɔla la yen, o ye problème de leadership de ye. Anw bɛ mun na carré kɔnɔla la, parce que ne b'o min na dɛ, est ce que bi o fana yɛrɛ man ka falen, aw ka kalan fara a kan kosɛbɛ, jamana dɔɔni fara a kan? Parce que mɔgɔ bɛna mun na, n'i ko sisan ko sini ko yamaruya dira ko ka meeting kɛ boulevard la, i bɛ yan falen ye jama la. Dɔ bɛ na k'ale mago bɛ t-shirt marché la, dɔ bɛ na fɔ k'ale mago bɛ ji marché la, dɔ b'a fɔ k'ale mago bɛ baffle la, dɔ b'a fɔ k'ale bɛ sotaramaw ɲɛdɔn. Bɛɛ bɛ na n'i ka i ka fɛɛrɛ n'i ka fɛn ka se k'o kɛ. Nka n'o wagati banna, k'a fɔ ko ka faso yɛrɛ jɔli baara kɛ, an ka sifinw mɛnna an t'u ye o la. Hali kɔsa in na, n y'a fɔ ɲɛmaa dɔ ɲɛna, n ko n'i y'a dan ne ma, mɔgɔ mɔgɔ b'a la k'i ye CNJ maa ye i ka dugu la, fɛɛrɛ de bɛ da aw ma, kɛnɛ bɛ da aw ma ka fɛn dɔ labila san kɔnɔ, san damadɔ min bɛ yen n'a b'o kɛ aw ka mandat la, aw ka fɛn dɔ dilan yanni aw ka taa. N'o tɛ k'a kɛ bureau kɔnɔ ɲɔgɔn ye in ye, ka mɔgɔw wele séminaire yan fɛ, yirituru minnu, yiri minnu caman bɛ sa, ne bolo nafa ka dɔgɔn dɔɔni nin yɔrɔnin na. An ka rencontre dɔ kɛra, komi ne tɛ n tɛ CNJ kɔnɔna la, mais an bɛ mouvement minnu kɔnɔna la, an ka rencontre dɔ kɛra an ni ministre de la jeunesse ni ɲɔgɔn cɛla la. Ne tun t'a kɛnɛ kan, mais kumakan min lasera ma, Ale tun y'a laɲini o donni kama ko ni aw ko ko ne bɛ se ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin sifinw ma, n'aw ko k'aw bɛ baara mun kɛ aw ka sigida kɔnɔna la, n'aw ko k'aw bɛ pavé da, n bɛ siman di aw ma, n bɛ cɛncɛn di aw ma, donc n bɛ bɛlɛ di aw ma, aw yɛrɛ b'a baara kɛ. Aw yɛrɛ ka k'a baarakɛlaw ye. Aw yɛrɛ ka k'a baarakɛlaw ye. Aw ka sigidaw la. Awɔ, o hakilina ninnu ka ɲi, nka i b'a ye ko bɔli kɛra, dɔw y'u kanto k'e b'an bila nin baara la, au même moment e yɛrɛ bɛ clim kɔrɔ, e bɛ ka wari sɔrɔ, e tɛ fɛn d'anw ma. Dɔw y'o fɔ kɛnɛ kan. Awɔ, dɔw y'o fɛn fɔ yen nɔ ko e t'an ka nasɔngɔ bɔ, e b'an wele ka na tile ban anw na yan nɔ, k'anw ka taa ko ka taa cafin kɛ, fɛn tɛ di an ma. Donc moi je pense que hali bi an kan ka formation de kɛ toujours quoi, et puis o tɛ taa état ka implication fɛnɛ kɔ quoi, parce que n bɛ fɛn dɔ fɔ, pourquoi jeunesse kan ka former mentalement ka jamana kanu don an dusukun na hali bi, mun kama? Parce que a kɔlɔlɔ tan tɛ quoi. Misali la, sini ma sinikɛnɛ ma, n'a fɔra k'an bɛ taa élection na, tant qu'an bɛ nin kɔnɔla la, an bɛ taa fɛn ko de la quoi. A kɔni a ma labɛn dɛ. An bɛ taa fɛn ko de la dɛ. An dun b'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na, maa minnu bɛ kɔfɛ, olu kɔkɔlen don nafolo ko la ka tɛmɛ an ka pouvoir kan. An bɛ yɔrɔ min na bi bi in na, ni élection ko kuma fɔra, n'olu sen cunna Mali kɔnɔ yan nɔ bi bi in na, kana filɛ ko nin wulikajɔba in bɛ k'a kɛ ko k'a fɔ ko ka transition dɛmɛ. A wari ɲɛkɔrɔ, wulikajɔ bɛ bin dɛ. Wulikajɔ ɲɛ tɛ. Wari ɲɛkɔrɔ kɔni, wulikajɔ tɛ ye dɛ. A tɛ ye quoi. O de la ka mɔgɔw lakunu, k'u kalan, k'u bila u yɛrɛ ka baara la, o de ɲɔgɔn tɛ, parce que i b'a dɔn denmisɛnnin min bɛ yen bi, n'a bɛ wuli sɔgɔma, a taara a bɛ min kɛ, o de bɛ ka caya. Ni dun y'o ye, o man ɲi, o tɛ si ɲuman ye. Walima mɔgɔw sɛmɛnen don kow de la, fɛn dɔ bɛna na kɛ nin yɔrɔ in na, ni nin kɛra, jate min bɛ mɔgɔw kunna, n ka dɔ sɔrɔ dɔrɔn. Non, n ka dɔ de sɔrɔ. Ka ɲimi f'o de ka jate. Parce que ni kumana, u bɛna fɔ ko baara tɛ yen. Moi je, bon, peut-être u bɛna fɔ e bɛ baara la, e bɛ fɛn, non, e bɛ dɔ sɔrɔ, o tɛ o. Parce que anw bolo, maa o maa n'i ye sacrifice k'i ka jamana ye, i b'a tɔnɔ sɔrɔ quoi. N'i m'a tɔnɔ sɔrɔ yɔrɔnin na, kɔfɛ i b'a tɔnɔ sɔrɔ quoi, d'une manière ou d'une autre quoi. Mais très généralement, nous, i b'a ye, jeunes, an bɛ pressé kojugu, an bɛ fɛ ka fɛn sɔrɔ joona joona, ka kɛ fɛn ye, ka fɛn. An dun ka jamana yɛrɛ, an bɔra mun na, an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn. An ma tila yɛrɛ fɔlɔ. Donc labɛnw ma kɛ ka bɛn o wagati ninnu fɛnɛ ma, k'a ye fɔ ko hakili tɛ maaw ka baarako la. Premier ministre y'a fɔ, docteur général de division Abdoulaye Maïga y'i kanto, an bɔra phase min kɔnɔna la, o phase tun ye sécurité reconquête de ye. Phase wɛrɛ minnu bɛ nalen, an m'an disi da développement ninnu kan o wagati ninnu na. Et o développement kɔnɔla fɛnɛ la, il faut que couche fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔla la, Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na, hakili kunu de ka kɛ, jamana kanu ka jidi maaw dusukun na. O la an bɛ se k'a fɔ ko siniɲɛsigi bɛ an ye quoi, Kassim. Ayiwa, halisa min ye Algérie ko in ye, an y'a ye k'a fɔ maa caman kangarilen don. Maaw ka siranna ko ye min ye, sɛgɛn min kɛra, maaba min kɛra, o kana kɛ fu ye. E bɛ se ka mun fɔ mɔgɔw ɲɛna o la, président ka tagali ko in na hali bi? Non, ne bolo, jamana marabagaw hakili bɛ jamana la kosɛbɛ ka se niveau mun ma. An bɛ jɔrɔ fɛn o fɛn na, i b'a ye an bɛ tila ka o étape bɛɛ lajɛlen traverser. An jɔrɔla fɛn caman na, an y'o étape passer. C'est comme si an jɔrɔla insécurité ko la, dan bɛ ka kari o ko ninnu na. An nana jɔrɔ taji ko ninnu na, alihamudulilayi, an b'a fɔ ko ka bi taji bɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na. An nana jɔrɔ kuranko la dɔɔni dɔɔni, alihamudulilayi, an b'a fɔ ko o fɛn. Donc n'i y'o ko ninnu ta ka jate minɛ, an b'a ye k'a fɔ jamana marabagaw hakili bɛ jamana la quoi, wa u b'a dɔn u kan ka mun kɛ fɛnɛ. Ne ye mun faamuya jamana marabagaw la, Kasimu, ka kuma man ca, mais action de bɛ poser. E o waleya in, o ka ɲi kosɛbɛ, parce que n'i y'a mɛn k'a fɔ ko i ciri nɛn kan, yala bɔ de. Donc jamana marabagaw bɛ baara kɛ cogo min na, u tɛ bɔ k'a fɔ k'u bɛ jaabili kɛ k'a fɔ k'i cɛ ka ɲi, ou bien i nɛn ka di, ou bien ko influence dɔ b'i la. Ayi, olu kan ka mun kɛ, olu b'o de kɛ, o résultat bɛ ye, o de bɛ ye quoi. Donc n'u continuera o baara kɛ baara fɛ, hali ani Algérie bɛ taabolo mun kan, ne bolo, hali an ka gouvernement in kɔnɔna la, caman ye kalan kɛ Algérie, u ye diplomatie kalan, u ye géographie kalan, u ye histoire kalan. Yan'u ka na fanga in na, u ni an ka jamana masakɛ caman fana ye ɲɔgɔn ye o kuma na. Mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko o ladilikan caman fana bɛ u kun na fana quoi. U préoccupé don beaucoup plus sur le plan international, ne bolo, ka jamana lakana, ka jamana jɔ, hali k'a tɛmɛ k'a fɔ ko jamana yɛrɛ kɔnɔla ko a caman a dɔ la a bɛ cogo di. Donc ne bolo, an ni Algérie ka taabolo a bɛ sirankun bɔ, nka siranfɛn tɛ quoi. Sabula minnu bɛ a baara la nin, u b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ, an bɛ se ka danaya da u kan. Ɛ, maa minnu y'an minɛ k'an bɔ tubabuw bolo, maa si tun sigilen tɛ ni o ye, Kasim. A ma nɔgɔn dɛ. Donc fo ka tila ka n'olu bila jɔnkala fɔli la. An ni Algérie kɔni ka bolo di ɲɔgɔn ma, an kɔni bɛ se ka mun f'u ɲɛna? An dalen don jamana marabagaw la, wa u b'a dɔn k'a fɔ fɛnɛ ko jamana kɔnɔdenw jigi bɛ u kan pour que kɔlɔlɔ kana bɔ a la. Ayiwa, don nata la, mun b'aw yɛrɛ bolo sigida filanan kɔnɔna na? A bon, mun b'an bolo, fɛnkɛ, veille de conscience de, veille citoyenne de, parce que sanga ani wagati, an ka sigida kɔnɔla la, an bɛ wulikajɔw de kɛ ka an hakili to an ka sigidaw la. Parce que n bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna, Kasim, Mali révolution fɛn fɛn nana ka na fanga jaso kɛ Mali kɔnɔla la, a dɔ la caman a tu tigɛra commune deux la. Non, a tu tigɛra commune deux la dɛ, a caman tu tigɛra commune deux la. Donc aw kɛlen ka wulikajɔ bolo. Donc il faut que an bɛ to veille citoyenne de la an ka commune kɔnɔ, parce que n'i ye commune deux ta ka jateminɛ, première république commune deux, deuxième république, a ministre fanba bɔra commune deux de kɔnɔna la. Commune deux RDA, RDA jabala fɔlɔ fɔlɔ bɔra commune deux de kɔnɔna la. Halisa an ka siège kɔrɔ bɛ yen. Siège kɔrɔ tɛ yen nɔ. Donc politique mɔgɔ fanba ni mun tun sigilen tɛ commune deux la, u ka réunion de tun bɛ kɛ commune deux kɔnɔ. Wa politique mɔgɔ Modibo, fɛngɛ, Modibo Keyita ninnu, c'est vrai, a bɛ commune 3 la, nka a sigiyɔrɔ tun ye commune deux. Fily Dabo Sisoko ninnu tun bɛ yen nɔ, Amari Ndaw ninnu fana tun bɛ yen nɔ, fo ka taa fara Konate, comment dirait, comment on appelle, mun ni Alpha Tra Mamadu Konate ninnu, Cɛwule Konate ninnu. Donc olu bɛɛ lajɛlen sigiyɔrɔ ye commune deux ye, politique commune de ye quoi. Sabula u m'a sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ, parce que suguw de bɛ commune deux kɔnɔ. C'est beaucoup plus facile de mobiliser la population là-bas. Et commune deux yɛrɛ fana kɔnɔna la, population fasugu bɛɛ bɛ yen an ka commune kɔnɔna la. Kasim, i y'a mɔgɔ fɔ qualité fɛn fɛn ɲini, i b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an ka commune kɔnɔ. Maaw bɛ miliyɔn di maa dɔw ma ka tiɲɛni kɛ commune deux kɔnɔna la, i bɛ maa sɔrɔ ka 1000 d'o ma, o b'o tiɲɛni kɛ. Donc c'est une commune très très sensible. N da tɛna don fɛn caman na, aw yɛrɛ b'a dɔn, commune, c'est une commune très dangereuse. Donc c'est pour dire que an ka commune kɔnɔna la, anw wajibiyalen don ka veille citoyenne kɛ, parce que an fa minnu bɛ commune fana kɔnɔna la, a ko ma nɔgɔn dɛ, parce que dugutigilaw ni jamanatigilaw fana b'an ka commune kɔnɔ. Nin yɔrɔ, an bɛ foli lase u ma kosɛbɛ quoi. Olu bɛ an ka commune kɔnɔna la. Donc an ka commune, an b'an hakili to an ka commune na. Wagati o wagati ni an sɔmina fɛn dɔ la, an bɛ wuli ka jɔ kɛ. O de y'a to fɛn caman tɛmɛna, an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn wele. An b'an ka commune dɔn kojugu, an kan ka don da mun fɛ, an man ka don da mun fɛ, an b'olu baaraw kɛ. Veille citoyenne, an b'o de la an ka commune kɔnɔ sanga ni wagati. Ayiwa, sanga min dira an ma, o sera a kuncɛyɔrɔ la. Ni kumakuncɛ kuma min b'i bolo. O de ye k'i fo, Kasim, ka chance di n ma ka na i ka plateau kan. A bɛ kɛ sababu ye anw fana bɛ lakodɔn davantage. Vraiment, an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn o la kosɛbɛ. Keba fo, ka Falaye fo, i baarakɛɲɔgɔn ka bɛɛ lajɛlen fo Jani kɔnɔla la yan nɔ, k'a fɔ an kan bɛ baara min na bi, a bɛ n'a fɔ Nicolas Maduro y'a fɔ anw ɲɛna cogo min na ko an kana jamana ka ɲɛnamaya sanga an yɛrɛ ka ɲɛnamaya la quoi. Ko n'an ye jamana ka ɲɛnamaya sanga an yɛrɛ ka ɲɛnamaya la dɔrɔn, k'an bɛ fili quoi, parce que o la an b'a fɔ ko f'an ka fɛn bɛɛ sɔrɔ an ka ɲɛnamaya kɔnɔla la. Donc n'an y'o imaginer dɔrɔn, an ka tiɲɛni fanga bɛ bonya n'an ka ɲɛli ye. K'an kan k'a dɔn ko jamana ka ɲɛnamaya ka bon ka tɛmɛ anw ka ɲɛnamaya kan quoi. Ko sabula an ka ɲɛnamaya san 40, san 50, san 80, a cayalen san 100, ko alors que jamana ka ɲɛnamaya san barika de. Donc ko e ka kɛta n'i ka fɔta de kan ka kɛ sababu ye hali e salen kɔfɛ i ka balo quoi. Ko ka balo physiquement k'o tɛ dɛ, k'e ye mun kɛ ɲuman na ko ka tɛmɛ, ko maaw b'o ta ko k'o kɛ misali ɲuman ye quoi. Ya ko ka baara kɛ ni o ye, ko jamana kɔnɔden bɛɛ kan ka miiri nin cogo in de la quoi. Donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn, ka bɛɛ fo. Mohamed Traoré Bill, an b'i fo i nana ka na an ka kɛnɛ ɲɛnamaya bi su in na, k'i fo k'i wale ɲuman dɔn. Waati o waati n'a mago ser'i ma, i bɛ na yaasa an ka se ka masala. Su in na ta, an b'o bila yan. Sigida filanan maaw, k'u bɛɛ lajɛlen fo. N yɛrɛ kɔrɔkɛba bɛ yen, n'o ye Jo Walaki ye, k'an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn. Ani ɲɛka dun, an bɛ foli las'a ma kosɛbɛ. A b'an lamɛn kosɛbɛ. N'a ye dɔ kɛ hali bi, a bɛ ka belebele k'an ka wa i tɛ min kalama, sugu kɔnɔna na, a ye denmisɛnnin caman de bɔ mankan na nin wagati in na. Non, mais a tɛ kuma dɛ, nka sugu kɔnɔ A porolen don denmisɛnnin baden de kan minnu a b'a f'u ɲɛna a ye sabali. Kasim ne bɔra fɛn dɔ kalama Adi ka ko la. Kɛnzanbugu alimami ka dɔgɔn Adi tɛ mun sara kalo la hali bi. Ayiwa n t'a fɛ ka n da don a bɛɛ la. Wa Kɛnzanbugu dugutigi ka dɔgɔn commune deux commune deux alimami ka dɔgɔn Adi tɛ mun sara commune deux dugutigi ka dɔrɔn ni kunko wulila k'i de i tɛ Adi ye wa o bɛɛ a ko ka ca kana kɛ politique kuma ye sinon mais an b'a dɔn a jɔyɔrɔ ka bon sigida filanan kɔnɔna na kosɛbɛ, o de la an b'a fo su in na parce que n yɛrɛ b'a ka fɛn caman kalama sugulamɔgɔ an n'u bɛ baara kɛ, a ye ko minnu kɛ kuma tɛ gɛlɛya wagati yɛrɛ la taji tun tɛ yen tuma min lasabalili ni lamuɲuni ni dɛmɛw na a ka ca kosɛbɛ, an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Su in na ta an b'o bila yan Falaye Keyita tun bɛ yan Keba Jalo ani ne yɛrɛ an ka maa welelen tun ye Mohamed Tarawele Bili ye sigida filanan kɔnɔna na a k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna a ma. Merci. Dugutigi bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamakɔ Segu Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Kɛɲɛba Kita u ma ɲina Ɲɔrɔ du Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa kiliyanw aw bɛ